Zaban wa ou bien jofaga. Jofaga. An tɛ taa jofaga la. Ala ka Mamadu, e ko k'an ka kɛ jumɛn ye? Awɔ, an ka tɛmɛ n'a ye. Ayiwa, jofaga. Kucalakaw ko mɔritaba. Kodi. Ganaw ko jofaga. Jofaga. Ka taa ko fo Côte d'Ivoire, olu bɛɛ ko jofaga. Jofaga. Bamakɔkaw ko Segu fali. Segu fali. Mɔritaba, o de ye miɲankaw ka tɔgɔ ye. Jofaga miɲanka tɔgɔ de ye mɔritaba ye. Ale fɛn ko o de o ye tilebatigi. Ee ayi, o ni tilebato yiri tɛ kelen. I y'a faamu? Ɛɛ, an ka segu la, an ko seli fali. Seli fali. Bamakɔ ko Segu fali. Olu y'a yɛlɛma k'a k'an ka fali ye. Segu, anw Segukaw ka fali ye tiɲɛ. Fali kɔni, n b'a dɔn fali ye fɛn ɲɛnama dɔ ye, yɛlɛma k'a kan. Nka yiri falilama, a n'a ka Bamakɔ ka kan ye, n m'o fɛ. Ala k'an bɛ sɔn ma. Ami, ami, ami. Ivo, ale ye dalilu ye. N delila ka fɛn dɔ f'i ye, i bɛ hakili to a la. Kodi. Ne ko ne Ayatula n m'a fɔ ko ne ma dimi maa kɔrɔ dɛ. Ne dimina mɔgɔ kɔrɔ. Kodi. Mais k'a fɔ k'a bɛ Ala ka ne da, ne ni mɔgɔ ka dali ka kɛlɛ, a danna maa kelen ma. Maa kelen. Kodi. Maa kelen. A tigi y'a kɛ n di kɛlɛ dabila yira fiyewu. Ala ye a minɛ ka di ne ma a don balonda tɛnɛ na, ne y'a bin. Kodi. N nana fɔ n mamuso ye min kɛ, n mamuso ko aa, o ko ko kamalen b'i kɔ. O ko a b'i kɔ. Kodi. A ko nka n bɛna i mɔkɛ ka fɛn dɔ f'i ye. Kodi. I b'o kɛ. A ye fɛn min fɔ ne ye, a b'a hakili to a la. Yiri min tɔgɔ ye ko selifali. Selifali. Mɔgɔw ɲɛna ko yɔrɔ sunkalo bɛna se sisan, u b'a san parce que ale kasa ne ka di. Et puis n'i y'a min, sugunɛkɛ fura ninnu, a b'olu nɔgɔya kosɛbɛ. Prostate bana ninnu ni damajalan ninnu, a b'o nɔgɔya. Mais secret wɛrɛ de b'a la min tɛ o ye. Selifali, secret de b'a la min tɛ o ye. N'i ye selifali sɔrɔ, Alahu akubar. Ne ko a fɛn bɛ mana in kɔnɔ yan, kuma dɔ la ko fɛn bɛ yen. Ayi, fo n'a kɛra so kɔnɔna ye, selitape in kɛrɛfɛ, parce que dɔw bɛ yen nɔ, olu tɛ un mɛn fiyewu, f'i ka an yira olu la. I bɛ mun kɛ? N'i ye seli fali sɔrɔ, n'i sera k'a bɔ i yɛrɛ ye, o ka ɲi. N'i ma se k'a bɔ i yɛrɛ ye, i bɛ se ka taa san. N m'a fɔ ko a sannen ti k'a ye. Kodi. Ah, nin don, nin don kɛ. Wala Ala ka Mamadu, an y'a d'u ma bi, an tɛ segin a kan bi su in na. Tuguni. Dɔ an ye vidéo dɔ de bila kɔsa in na, ɲininkali cayara ne na kojugu ko ne ma yiri tɔgɔ fɔ. N k'o fili ye dɔrɔn, nka ne ye commentaire la dɔrɔn, i bɛ yiri tɔgɔ ye. Ne yɛrɛ ye yiri tɔgɔ sɛbɛn commentaire la. Ɛɛ, yiri min filɛ nin ye, anw b'a fɔ a ma segu kan na ko seli fali. Bamakɔkaw ko Segu fali, dɔw ko mɔritaba, Kodi. dɔw yɛrɛ ko jofaga. O don. Nin yiri kelen in don. A yiri nin, a ka nafa dan tɛ k'a fɔ ko adamaden ye ko kɔnɔnajoli walima sugunɛkɛ fura. Bali dabali tiɲɛna don, siri tiɲɛna don, k'i kisi ka bɔ ɲɛjuguw ma, k'i kisi ka bɔ dajuguw ma, ɲɛjugu minnu ka fɔli yɛrɛ man ɲi mɔgɔw bolo, Walahi. n'a bɛ f'o ma ko subaw. Ala k'i kisi ka b'u tɔɔrɔ ma. Yɔrɔ courage tɛ dabalijugukɛla si la diɲɛ kɔnɔ ka suba bɔ. Walahi. Maa tɔgɔ damɛ sunɔgɔ la kuma na, ale bɛ fini bila ka taafe fɔ ni walima ka kulisi bɔ ka sɔrɔ ka taa ka dabali kɛ. Walahi. I y'a faamu? A faamu. Ala k'i kisi u tɔɔrɔ ma. Ami. Courage min bɛ suba la, a tɛ foyi la. Nka n y'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an n'o kisi. Ami, ami. Ala k'an n'o kisi. Ami, ami, ami. O mana nin yiri in kilisi dɔ de bɛ na, i b'a fɔ a la. O kilisi in, ne mamuso de y'a di yan ko ne mɔkɛ ko ten, ko ne mɔkɛ de y'a d'ale ma. A Fɔra ten. o kuma na ni n'i ye nin kɛ jotigiw, Kodi. a b'i kisi olu tɔɔrɔ ma. Dɔ bɛna fɔ aa, ne yɛrɛ kumana, ne yɛrɛ min ye jotigi ye dun, a b'i kisi dabalijugutigiw tɔɔrɔ ma. Walahi. Aa, dɔ bɛna fɔ ne yɛrɛ ye dabalijugutigi, a b'i kisi subaw tɔɔrɔ ma. Dɔ bɛna fɔ ne yɛrɛ ye suba ye, a b'i kisi jafanjiw tɔɔrɔ ma. Ayi, Adula bɛna d'i ma sisan, i b'a fɔ cogo di? I b'a fɔ tu bisimilahi. Jo fu. Jo fu. Jotigi fu. Jotigi fu. Ala ye jo fa. Ala ye jo fa. Ka jotigi fa. Ka jotigi fa. Dugukolo ye jo dun. Dugukolo ye jo dun. Ka jotigi dun. Ka jotigi dun. Jo ma se ka fɛn kɛ Ala la. Jo ma se ka fɛn kɛ Ala la. Jotigi ma se ka fɛn kɛ Ala la. Jotigi ma se ka fɛn kɛ Ala la. Jo ma se ka fɛn kɛ dugukolo la. Jo ma se ka fɛn kɛ dugukolo la. Jotigi ma fɛn kɛ dugukolo la. Jotigi ma fɛn kɛ dugukolo la. Jo kana se ka fɛn kɛ ne na. Jo kana se ka fɛn kɛ ne na. Jotigi kana se ka fɛn kɛ ne na. Jotigi kana se ka fɛn kɛ ne Ne na. ko Ala. Ne ko Ala. Ne ko a kira. Ne ko a kira. O ye kelen ye. O kelen. A fɔ ko kelen. Kelen. Tu bisimilahi. Suba fu. Suba fu. Suya fu. Suya fu. Ayiwa. Ayi, a mɛnna ni don yan. I y'a faamu? Tu bisimilahi. Suba fu. Suya fu. Suya fu. Ala ye suba fa. Ala ye suba fa. Ka suya fa. Ka suya fa. Dugukolo ye suba dun. Dugukolo ye suba dun. Ka suya dun. Ka suya dun. Suba ma se ka fɛn k'ala la. Suba ma se ka fɛn k'ala la. Suya ma se ka fɛn k'ala la. Suya ma se ka fɛn k'ala la. Suba ma se ka fɛn kɛ dugukolo la. Suba ma se ka fɛn kɛ dugukolo la. Suba suya ma se ka fɛn kɛ dugukolo la. Suya ma se ka fɛn kɛ dugukolo la. Suba kana se ka fɛn kɛ nin na. Suba kana se ka fɛn kɛ nin na. Suya kana se ka fɛn kɛ nin na. Suya kana se ka fɛn kɛ nin na. Ne ko Ala. Ne ko Ala. Ne ko a kira. Ne ko a kira. Bon sisan kojugu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, fɔcogo kelen b'o ɲɛ. O fɔcogo kelen lamɛn. Kodi. Tu bisimilahi. Tu bisimilahi. Dabali fu. Dabali fu. Dabali jugutigi fu. Dabali jugutigi fu. Ala ye dabali fa. Ala ye dabali fa. Ka dabali jugutigi fa. Dabali jugutigi fa. Dugukolo ye dabali dun. Dugukolo ye dabali dun. Ka dabali jugutigi dun. Dabali jugutigi dun. Dabali ma se ka fɛn kɛ Ala la. Dabali ma se ka fɛn kɛ Ala la. Dabali jugutigi ma se ka fɛn kɛ Ala la. Dabali jugutigi ma se ka fɛn kɛ Ala la. Dabali ma se ka fɛn kɛ dugukolo la. Dabali ma se ka fɛn kɛ dugukolo la. Dabali jugutigi ma se ka fɛn kɛ dugukolo la. Dabali jugutigi ma se ka fɛn kɛ. Dabali kana se ka fɛn kɛ nin na. Dabali kana se ka fɛn kɛ nin na. Dabali jugutigi kana se ka fɛn kɛ nin na. Dabali jugutigi kana se ka fɛn kɛ. Ne ko Ala. Ne ko Ala. Ne ko a kira. Ne ko a kira. Ko Ivo. Nam. A bɛ fɔ nin ma ko kilisi tawhidulama. Bilahi. A kɔrɔ jateminɛ dɛ. Kuma bɛ kɔrɔ de nɔfɛ. Kodi walahi. Bamanankan de don. A kuranɛ tɛ arabukan ye. Walahi. Est-ce que ani arabukan tɔw ye kelen ye? O mana kilisi ye bamanankan ye, nka ani bamanankan tɔw tɛ kelen. Siga t'o la. Ko tu ne tigɛra fɛn bɛɛ la bisimilahi k'a daminɛ ni Ala tɔgɔ ye. Jo fu jo. Yirijala i fu, biɲɛgere i fu, farakuru i fu, kolonkisɛ i fu, jotigi fu. Min sigi maa kunna o ye fu ye, a kun den ye a kɛrɛ ye, wa don dɔ la a bɛ bɔ yen. A fu don. Ko Ala y'a fa. Ala ye jotigi fa. Wa Ala de bɛ se k'a fa. Walahi o don. Ka jo fa. Jo ye yiri min ye, a bɛ ka yiriba min bato, a bɛ ka jinɛ min bato. Ala b'a fa, a tɛ foyi. Walahi o don. K'ala ye jo fa ka jotigi fa. Wa Ala kɛlen ka jo fa, ka jotigi fa, dugukolo ye jo dun piyan. Jotigi ma se ka fɛn kɛ dugukolo la, jo ma se ka fɛn k'a la. Jotigi jumɛn dɔn ko ha ko a bonyana dugukolo ka kaburudon ma? O ma kɛ, o tɛ yen. Jo jumɛn dɔn ko ha ko tiɲɛna nin jo ye tellement que nin ka bon dugukolo yɛrɛ ma se ka nin dun. E y'o ye? Alahu akubaru. Ko jo fu jotigi fu. Ala ye jo fa ka jotigi fa, dugukolo jo dun ka jotigi dun. Jo ma se ka fɛn kɛ Ala la, jotigi ma se ka fɛn kɛ Ala la, jo ma se ka fɛn kɛ dugukolo la, jotigi ma se ka fɛn kɛ dugukolo la. Ko wa ko jo kana se ka fɛn kɛ na, jotigi kana se ka fɛn kɛ na. Ne ko Ala, ne ko a kira. Ko tu bisimilahi dabali fu dabali jugutigi fu. O don. Dabali jugutigi n'i ka dabali juguya i tɛ se ka Ala dabali. Walahi. Dabali jugutigi i ka dabali i tɛ se ka dugukolo dabali. Ni saya y'i sɔrɔ don min na dugukolo b'i kɛ piya. Walahi o don. Tumuw b'i kolo bɛɛ lajɛlen sɔnsɔn. Dugukolo tilalen a bɛ sɔrɔ ka kolo bɛɛ lajɛlen mugu mugu. Don dɔ la u bɛna taa dugukolo sen u b'a fɔ ko non ko nin ye kaburu kɔrɔ ye. I ti yen nɔ bilen. Wa dugukolo y'i kɛ piya. O de ye ko dabali fu dabali jugutigi fu. Ala ye dabali fa ka dabali jugutigi fa. Dugukolo ye dabali dun piyan ka dabali jugutigi dun. Dabali ma se ka fɛn kɛ Ala la, a ma se ka fɛn kɛ dugukolo la. Dabali jugutigi ma se ka fɛn kɛ Ala la, o ma se ka fɛn kɛ dugukolo la. Ko wa ko dabali kana se ka fɛn kɛ la, ko dabali jugutigi kana ka fɛn kɛ la. Ko ne ko Ala, ne ko a kira. Ne ko Ala, ne ko a kira. Fɛn jumɛn b'o kɔfɛ Ala danaya b'a bolo dɛ. O la ni kilisi ne bɛ wele ko kilisi tawhidulama. Ivo. Hali n'i y'a kuru kelen sɔrɔ a b'i wasa, nka n'i sera ka saba sɔrɔ o ka ɲi. I y'a faamu wa? Sinon a kuru kelen, a kuru yiri in kuru kelen a sɔrɔ dɔrɔn a b'i wasa bilahi i k'a kalan. Balimakɛ n'i ye nin kalan na i k'a tobi k'a ci i ka mɔgɔ ma. A bɛ kalan a la siɲɛ joli? Siɲɛ 7. Siɲɛ 7. I y'a faamu? A bɛ ko cɛ b'a ko siɲɛ 3, muso b'a ko siɲɛ 4. Nka hali n'i sera ka ko 7 k'a la o ka ɲi. Kɔrɔ bɛ 7 na. Kɔrɔ bɛ 7 na. N'i ye tile 7 k'a la, kɔrɔ min b'a la, ko a ka ca la i bangena o don dɔ kɔnɔ. I ka dugawu minɛ bɛ se ka sɔrɔ don dɔ kɔnɔ tile 7 na. U bɛ 7 ninnu baara fɔ tile 7 ninnu tɛ, u tɛ walawalali kɛ mɔgɔw ye o. A kɔrɔ de ye nin ye. Ko cogo o cogo tile 7 in kɔnɔ, Ala y'i ka dugawu minɛ bila tile kelen. I y'a faamu wa? A bɛ kɛ tan de. Kuma dɔ n'i y'a kɛ tile 3 ye, k'a bɛ se ka kɛ i ka dugawu minɛ to tile 3 in kɔnɔ. Komi dɔgɔkun tile 7 kɔnɔ, Ala tɛ ban a ka jɔn na fiyewu. Dɔgɔkun tile 7 kɔnɔ, k'a minɛ kari la ka taa bila sibiri la, k'a minɛ dimanche fo samedi, Ala tɛ ban a ka jɔn na o dɔgɔkun bɛɛ la fiyewu. I mana kɛ jɔn qualité o qualité, i kɛra kafiri ye, i kɛra silamɛ ye, Ala kɔni bɛ k'i fɛ don kelen. Siga t'o la, siga t'o la. I y'a faamu wa? O mana n'o don kelen n'i ka baara bɛnna dɔrɔn, i kɛra kafiri ye sa, Ala b'o garisɛgɛ in d'i ma. I kɛra silamɛ ye sa, Ala b'o garisɛgɛ in d'i ma. 7 de kɔrɔ ye nin. Ala k'an bɛɛ sɔn a ma.